cɛ ani muso denmisɛn ani makɔrɔba ala dangana na aw ɲuman ye surukari kɔnɔna la bi n'i y'a mɛn jɔnni kunnandi i b'a fɔ k'i sababu ɲuman n ka foli bɛ n kanubaga bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ mali kanubaga bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ panafirikɛn bɛɛ lajɛlen n ka foli bɛ maa ma ko ko ala maa ma ko ko kira maa ma ko ko afiriki i ka foli bɛ surukari kɔnɔna la yan ne baara lamɛnbagaw an ka bi jɛmukan a ba sigilen don an bɛna da don kuma caman na inshallah an bɛna da don kuma caman na. La population du Mali demande au MINUSMA de quitter notre pays souverain. Mali jamana denw ko k'u b'a ɲini MINUSMA fɛ u k'u ka kasaw u n'u ka woyow u k'a cɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ a bon attendeur salut. An tɛ MINUSMA fɛ bi an ka MINUFA fɛ sini o de ye tiɲɛ. Oh yeah. Ne bala lamɛnbagaw an bɛ da kari ka don ka d'a kan ne ni n ka porte bɛ yala la inshallah. MINUSMA y'anw tɔɔrɔ nafa tɛ MINUSMA n'an ka jamana kɔnɔ. Hakili b'a la fois derrière an wulila k'a fɔ ko ka MINUSMA gɛn a fɔlen ko ka MINUSMA gɛn Mali ko in bɛ cogo dɔ la an bɛ jamana jɔ la Mali denmisɛnninw n'o ye ne yɛrɛ ye ne ni n nɔfɛmɔgɔw o ne yɛrɛ ni n filan caman anw ka kan kɛ exemplaire de ye an kan ka ɲa ka tɛmɛ an faw ye erreur min kɛ an man k'o erreur kelen kɛ n'a fɔra ko bi n'a fɔra ko ka ko dɔ kɛ olu kɛ an ka ɲɛsin an ka jamana ma olu kɛ an k'a fɔ k'an k'a waleya ɲɔgɔn fɛ olu kɛ an k'a essayer k'a fɔ ko jamana mago bɛ fɛn min na an k'o kɛ maliyɛndenya tɔ bɛ ka kɛ parti pris ko de ye ne hakili b'a la fois derrière a fɔra ko an ka MINUSMA gɛn ka bɔ Mali kɔnɔ o fɔlen yɛrɛwolo debu nin yɔrɔ la n bɛ Ben le Sèvre fo n'ale ye n dɔgɔnin fitinin ye n dɔgɔnin ye mashallah n bɛ Kuyate fo ale fana ye n dɔgɔnin ye n bɛ a tɔgɔ Papu ale ye n dɔgɔnin ye n bɛ Bill Commune 2 le gars qui fait des analyses pertinentes n'a ka analyse kɛ diɲɛ bɛɛ bɛ a kunkolo bɛ ci ale ye Sulkarti analyse numéro 1 ye o ni tɔgɔ Bu Mabel ninnu o ni Amara Sila ninnu n bɛ nin bɛɛ fo mais particulièrement n bɛ yɛrɛwolo bɛɛ fo yɛrɛwolo mɔgɔw la fois passée ne y'a fɔ aw ɲɛna ko ma si leader parce que aw bɛ ne ye vidéo kɛ la aw bolo ko a bɛ ɲɛnabɔ n'an bɛ taga an bɛ se jamana in bɛ jɔ koyi a bɛ jɔ dɔ bɛ to kɔfɛ ou bien n bɛ dɔ datugunan to a kɔnɔ mais ni ala na kira cɛ Mali bɛ jɔ Mali tɛ to an tɛ to fɔridenya la mɔgɔ si fɛ tuguni wa n bɛ bɛɛ wuli tɔgɔ ma n y'a fɔ bɛɛ ɲɛna n ko n tɛ dɔn kɛ ni misigi man di ye wa n tɛ n fari siyɛn na ten ka ɲɛ n'a t'o kuma in kɔrɔ dɔn dɔ k'a ta ka taa analyser a ye taa calculer dɛ parce que je tiens tout me dit n bɛna kuma min fɔ bi ça va être un peu personnel mais n'a digira mɔgɔ min na n kan bɛ e de ma n'a digirila dɔrɔn i tɔgɔ b'a e de ko don i tɔgɔ don i jamu don moi je m'adresse cette fois-ci à la jeunesse malienne a b'a dɔn la fois derrière an bɛɛ bɔra ko ka MINUSMA gɛn ka bɔ n ka jamana kɔnɔ i ye faamu yɛrɛwolo debu mɔgɔw u ye ko dɔ kɛ c'était historique u ye papier de taga ka taga fo MINUSMA bureau la ka taa lettre d'u ma ko MINUSMA ka taga bɔ n ka jamana kɔnɔ o kɛlen Mali ko in bɛ niveau min na ne bolo ko jamana ko de don an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ tant que an kan bɛ juru la fo ka diɲɛ wuli an t'an yɛrɛ sɔrɔ mais tuma o tuma ni ko dɔ kɛra ne bɛ ka mun na kɔlɔsi étant l'observateur quelqu'un qui observe de distance a bɛ komi parti politique kuntanniw kɛlen bɛ ka jamana fa an y'o kɛlɛ kɛ olu y'u makun donc an ɲɛ b'a la sisan ko tɔ kɛra groupe ko de olu k'an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka don da kelen fɛ walasa an ka se ka farin sago gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ o la bɛɛ b'i ta sɔrɔ mais halisa a b'o parti kutuaniw de la yɛrɛwolo mana fɛn dɔ kɔ olu k'an bɛɛ ka fara yɛrɛwolo kan i bɛ bɔ mun kalama Dante fana bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye an tɛ fara yɛrɛwolo kan Dante yɛrɛwolo fana ni mɔgɔ wɛrɛ ko wɛrɛ kɛ olu kɛ yɛrɛwolo kana ka fara olu fana kan yɛrɛwolo fana tɛ sɔn ka fara olu kan olu fana bɛ Bu Mabel na e ka mouvement lajɛ olu tɛ fara Bu Mabel kan bɛn bɛ fɛn dɔ kɛ Bu Mabel tɛ fara bɛn kan et Fɔnba bɛ fɛn dɔ kɛ mɔgɔ si tɛ fara o kan c'est à dire n bɛ fɛ ka mun fɔ aw ɲɛna quoi kɛlɛ bara se Sobarakunda aw bɛɛ kɔkɔ ne ye ne n'aw bɛɛ ka di mais ne bɛna mun fɔ aw ɲɛna nous sommes des leaders an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan cette fois-ci ala na kira kama rasulu kanu kama an ka France an ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ ce qui est la France a ye bɔ tɔgɔ ko ni fɛnw na il faut cesser d'afficher les noms aux choses an k'a kɛ dɔrɔn on va faire sortir la MINUSMA de notre pays an ka MINUSMA gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an ka bɔ parti politique ko la an ka bɔ groupe politique ko la an ka bɔ positionning ko la ko parce que élection bɛna kɛ élection ka kɛ Assimi de bɛ kɛ an ka président ye wa maa bɛɛ bɛ ka Assimi supporter Assimi ɲɛ bɛ bɛɛ la Assimi tɛ fitiriwale ye o Assimi ɲɛ b'an bɛɛ la Assimi ɲɛ bɛ bɛɛ la Assimi b'a dɔn maa bɛ k'ale dɛmɛ n'ale min hakili t'olu la pour que olu fana ka se ka Mali dɛmɛ en avant au kɔrɔ il va se créer des ennemis il n'est pas c'est un homme il est très intelligent. Il est très intelligent. Amadi Joy qui dɛmɛ baga dɛmɛ a ka di bɛɛ k'i dɛmɛ baga dɛmɛ donc a bɛ bɔ o ko de kɔnɔna la le Mali est vaste jamana in ka bon place bɛ bɛɛ bolo i ye faamu ni Mali ɲɛna ni Mali jɔra nous tous on va avoir notre part du gâteau parce que mun de la Amérique ye jamana 50 de ye
Amérique il m'a état là à Bekele. Il veut boire Dallas, il veut tra Mississippi. Dallas ni Mississippi, Goto à Bekele va ko fakele mbakele. Avec comme ni bola Bamako kata Sikasso ni Bamako abe je trouve qu'il ni barake jamana kono ni jamana barake, il y a pas de limite. Donc abe bo parti connu na, abe bo ko fitini na, abe bo idée fitini na, anga je anga fenoka, anga ministre qui nga jamana kono. Kadaka c'est très important. C'est très important. Ça n'a jamais été plus important que cette fois-ci. Abado la foi derrière. Mais ben là comme on fait yoroina. À la baina où il kosu beke. Où tara quatre lettres dit. Masami alaye. Yani beka tu ben là comme on ko. Ou masoma. Aye ben là comme on to klena a ko kera ko fitini nini a kera nyana ne masonga ndad wala. Mais en beba klama malendo club na. Nya fo na ngote galunte. Nte donc ni musique manier. Nte fori sena tengenye. Wa abeka essayer tourner ça. On a des vrais combats à faire. Quand le ministre qui n'a pas jamana kono, quand la kana walaya, quand la worbo, quand la jamana jo te subraye. Nasra quand il fait ça va inquiet. Les autres choses là, Gidrondare, bara créer. Nous nous confitinu ne dabate. Wallahi billahi sumatallahi nous confitinu ne. Munela. Parce que akera kabon, ni mobli glango izindo, obéis la blo, obéis on wala danga jamana konala. Ni bararo kodo isin glaro obe shin bolo obe na ngona de la jamana la nous nous confitinu ne ça c'est la logistique nete logistique c'est kana joro mais kuba e mu folo anga yira ma horoya ta gere dorte marfati dorte yira ma horoya ça dépasse ça. Donc c'est très important, je dis dans 2 semaines ou 3 semaines me fait ben ngani ko nyamoya ta sirigi kuate ni kulomena maro bename ala kama siriki ni kota nyemoya la nene be se ka fefe nga niveau la aya foyana anga ministre ki nga bonga jamana kono ala na kira kama fisa bril la malen dimsenu ay sabali akira faw son kulum on fogo aketu akira faw son kulum akira sagaka ulle malichi wo ba kalama neka levi obe chika e message uchinema u beregili trebe ka najani erina u beregili trebe ka chateau kono furu bu bulalu ta compter. Mais on me l'a donné pour faire un ou m'a donné pour la ou que jamana jafa ou bela kalama ou que jamana fere mais ne pas en famille parce que c'est un au tamanka munila parce que barate jamana qu'on a alisa mais on a qu'à supporter stratégiquement en Antelia, on doit être intentionnel au développement du Mali. Mais à son défense, Assim Seka ministre il ne peut pas le faire. Atissé, ou ministre Mali kono mab dugonte bigate ma Assimi Goitaka. Akuba toro, munaba toro parce que abaro ko Mali ndunga la yinedu. Mais atissé, Assimi Seka Mali jo, Mali ndung na foro ko gidronda, amafoko Assimi Goita. Na foro ko izin dale, amako Assimi Goita. Na foro ko tirusu kele, amako Assimi Goita. Na foro ko worbo, amako Assimi Goita. Na foro ko yurugu, amako Assimi Goita. Na foro ko justice, amako Assimi Goita. Na foro ko sere, amako Assimi Goita. Eni fani bakasun seri tene ere Assimi Goita e bisaka ni beke. Nebe enyi ngao, e mu mekane la me. Ere ni fani bakasun seri tene. Eni Allah subhanahu wa ta'ala kanunche. Ne ebe Assimi nola. Ni Assimi taraka boyen bike sigie. Ne boraka ni damadoni mfoni. Eni Allah na kiache, eni rasulu kanunche. Ebe saka killing, ebe saka beke. ITC. Donc, la jeunesse malienne, nous sommes interpellés de jamais. Ni jamana ne kadanye, ni jamana joli de kadanye. Wala sanga bo fane saguyala. Il faut que Malien do meka toro to na Ecuador. Ame ermna sa, Guinée Ecuador, Malien do meka sola. Allah nakra, Malien nyajibo, la ilaha illallah. Neka jamana do meka jamana meka ne dugu, la ilaha illallah. Subhanallah. Anga yere kemo koy, anga yere kemo koy. Jamana jote kliklen côté mais korobe ulu mangani betata. Anga yere kemo koy, anga nyoko na me. Mokote kobe don, mais on demsenu, net d'antenne indronu, on y mounga corne, mamate sambi robo, vous êtes interpellés de jamais. Jamana fouille tamboloni malite. Wa asimiya andronu ne anchamandron nedu. Ate atasini tiache, atantini akridjache. Alors il y a massacre. Alors il y a on dit cette fois-ci. Wa amba ko bi amba ko sini. Ay asimi demain. Ay wara kamene. E Allah nakira. Ay na demain sa ka wara kantike sa. Ay sabalisa. Ay sabalisa. Ay simbo demain ala kama ka simbo demain mali ambe tay.
Asimetaka malito. Amena baram gabi. Andio muri jabo. Moribo Keita. Baba Moribo Keita. Murela. Baba Moribo Keita baradike. So de Keita la fleni bori do ali boso de lu. Mais baradike. Bobi ame kotofo. Shiri. Cinema. Inch'Allah. Nan to banye. Namake molangulo ye. Afre to be fo. Il faut que Moribo Keita ou avec fokate Moribo Keita taka. Matina ke. Chetina ke. Musotina ke. On le bina ke. Mo ni bulu ngol ngel nyesi yarama dema ibe nani iba nyesi yarama mais asimi gota klintse kake aklintse atagara ni di sama ni kira asimi ne ka to sani nyakoro aklin kume odon bi aklintse ay jamana ni takadaku aklintse la jeunesse malienne neni no famo au groupe febe ni to baula mama be la medie kono mali kono au bere interpellendo on doit faire quitter l'aménagement de notre pays dans notre pays au bout de 3 semaines inchallah nyoro ina me mendala kasse malien dem sonu funema na fara ko boli ke abo to ko ke fla dama we kemenani ke fla te di mo shima cette fois-ci warta bulu ka di mo shima ni mali jora mo te ke fla la ni mali jora mo te ke kemenana ni mali jara be ke millionnaire di ibi miro di ma ibe bi 50 ka gola saka sini reso donc c'est très important ante mo denouyer ay mo ba dewni anga to mo denu ou kan ke force fani sakui ne be ka bu foye na digra mo mina nkambe di ma kadaka ne ten sigi anga galon tike tia fola mamandi a tia fola mamadi ka dia wa mneti an wala kam maka dia ne be jora fengele me nga kuma damne ngana mo doya kele fila ngana galon tike no fla bora la ne dante ka sirata to sila nga jamana te kele ngana mo doya je fais tout ce que me seka mun ngana mo doya fila ngana galon tike saba ngana nga jamana boka bin kunfe donc no bora la a to beka kane nte donc ni musique manier wante fari chena kenye ne kambe au berema au fa kelme ka ko min kanta ma me ben to fo parce que ale ndoni ka damna yere wolo la parce que malien de bébé yere wolo bunya mama be just pour la bébé yere wolo bunya jamani mo ma no ben le cerveau ben ni mo yu blonye bébé atafima me kana mo tala mere ben efne ala e dalam dima bi ala ya dima doni batari fne ala ya dima de donc quel est menacé à Biola au quel est blanchiment. Donc moi je te supporte 100%, je supporte toute la jeunesse de Yerewolo et je supporte toutes les boubes mabel, je supporte Fomba Nagamro, Maoube Amarasila, Aufebe Malikono, Nayana Mungo Ayaketo, Menkamo Berema, Animun Kelmeki Dungamberema. Aye bo akake krenye angado dakile fe angabo dakile fe. Du coup si le mec anaje angata manajo. Aka silence, c'est pas du tout bien parce qu'à donc au moment de la grandeur, la silence est mauvaise. Kuba ketma manga kuba ketma makuye molangulo ya soni. Mais c'est comment ngatuni. Kuba ketma makuye molangulo ya soni. Avec comme il dante ne bien bi. Ala e micro dinema. Mo kile mo flash sur la main. Ne ba do amnisma be kango jamanachi. Ne ba do asimi krentise. Ne ga asiya ga maku. Mo parce que koni kuate kadi ka be kan plateau ça fait. Ne ga asiya ga maku. Mo parce que koni bu mabel kadi. Nega sika nga maku ngo parce que me fomba supporter oye mo langulo soni ala kana sika mo langulo ala kana masike mo langulo ambeto banko ala kana masike mo nie ambeto banko malien deun anga jamana de malien anga wuli anga bulu nyoma anga mali jo anga wuli anga bulu nyoma mali be jo kadaka ne bina mu ina lo sisa ninga bedu subo anya ba la me kuma la erim na ame forela abaka to parce que forela ne forêt de bi forêt de sini nyengoya besongontia ne afo ngate kan fa ngona wi munu fa na fa ye baran monke amota mais quand nyengo dia ko nunu antola kataka parti 273 parti kato créer jamana kele ngono ha kataka ku joko vive le Mali en ala na klati ali na loma dem se ka borke mo ko nguluma fenini ha ne fadi aklabe abega nyina mungo e tono munta tale ne fadi munta ne fadi ka suko foka duguje ye famu ne be se ka beto ne fa to fa ye awre ba foko je ko c'est pas possible ou be kulubena ou denene ou be bele ko fils ni be bele ko fils wo be ba ko ngaram fadi ou be bena ou nyabena ye famu nte donc ni musique manier wante fari sena tengenye wanala solama uluma saka fe ka ba beke wa malen dirsanu ay centrisir de parce que ne dante tuna malila wallahi bilal les ne tawa be munke mais ni fari sago ya ko nunu atekene yana den taw ne ça va pas marcher ça va pas marcher que cela soit très clair ça va pas marcher il est temps que anga fokisa nga jamana ka anga jamana jodam
On a levé nous le Mali chi kake bobo tono so gele rafo. Oui Mali chi. On me faut écouter Mali là. Oui munke ka soba ujo, ka furba usene. Ya fon ka muso mamba furu. Quel fila sabanani duru mbolo de ngon vana. Nda sera raconter là. So bubulo France, so bubulo Amérique, na folo dugulo bubulo, investissement sur bubulo. Ni maman nani c'est quoi je n'ai rien ici c'est pas le Mali hein. Mali nga jamana. C'est faux. C'est faux. Donc en demsen munumbe na signa siguye. Na mbebe se ka anta soro ka so makeni yurukuye. Amun nga bi keleke wala sa nga sini la fia soro. Amekla kana sigi tuni kambulu ka kola digi ka parti ni fitin do créer ka ton fitin do créer ka essayer ka association do la bebe bulbul la ko parce que élection nga ke ali chini asini ka président ne a fasi nyana ni asini make Mali président il va avoir beaucoup du Mali comme le Tchad a dit ah oh savez mama be ka essayer ki asini ko ki bi ali ki préparer ka do asini na supporter là parce que ni asini make Mali président il va avoir beaucoup du Mali, il y aura beaucoup du Mali ah oh savez Mali be jo cette fois-ci foire bien faut tanga jamana gérer tourni oh banene ni be se ka barake poste do be dima mais c'est Assimi qui va nous diriger sauf si na man kuma kana me ne date flore be ke premier ilina mais wara golo da o labaye ko jaja ko ne fene malendi ne kuma ngona mais tanga mo horizon direct datement ne ba ko bimba ko sini pour que Assimi be boy mo wara ki signal be se ka ke pourquoi doga to ko fo doga ka fana ba ka suni sel kama o ga fona nyana pourquoi Assimi ma foi da on ma comme raison de faiblesse mu ne ba to ante to ko mu ne lante to ko ame to ko parce que ma foi na nani jama de mate son kelen bala do akasuma mu ne la parce que ne kuma kana me na ne kuma kana me sisa be tilia Ibrahim Traoré be kana la me ne ko Ibrahim ma urunna mo ba ko fe abeka nyeda datu abena na kracha nga kuma kana me ne ko Ibrahim ma mo bi ko fe abeka nyeda datu amake mo Ibrahim ma il faut électer un panafricain mo mi ta donc ni musique mandai amake ama ministre sigi donc anga nyoko na me malien ta de mandong ma be ben o fana kelebe ke ko fe anga bedi alama ala ya beson daraja dorila ala ya bedon son donia dorila ne be kan tare ke ya ala ka menkulu di nyoma mashallah Assimi ni suma borala Assimi il est l'autre président Assimi ne be kan président ni élection que la sini kene a oyu kungolu bulu c'est Assimi qui va nous amener Assimi ne be takana ongi donc aga parti prix konkuta nunu amnisement gagné ne kan priorité ka kala kan kanko keleke et ne tira président bolo ya ne te yininga nta disi fara ye fo ka fa na ngo kango ina kana sone président ne kuma kana men ne na président ameno ngo men président ne kuma kana men wa nga jo segima ye fo donc président mindo abana men connexion mananga président c'est divin mais ne ba nyini yere wolo fait aka nyemgo amina ni kuina dans 2 semaines 3 semaines vers le cerveau iniga mo ake ala na krakama ay organisation créée ay don datike Youssoufou iklobena Mali sorondomba Youssoufou Mali Koura ay farangonka mo ni micro bambulo amara sila nunu bumabel nunu foma nunu ay bo ani segukaw anga farangonka anga amisma jenga bonga jamana kono segukaw ye barake kunu ma ukretese ni mamita Mali koy amisma genga ke malien de influent be ka barade ni erina Mamangi dado fouila ne niteni erina mene kulota la otola donc ne taro mamiye français ka wormine de mais ni ya do fefela ala ka ke cancer ye ki mine ki faka mais ay wuli anga jenyo fe Assimi wara kamene ay nani muru anga katike abona tande sali malien aka la jemu ka ke ambalma malien na Guinée Équateur ala na krama lo ka busa Guinée Équateur la bay jamana fitini nini Assimi Goïta aya partager Assimi Gasoro s'il vous plaît ame kumala eremina Guinée Équateur Malien be kasola dugu fitini ni kono muna parce que ye baraka ko jamana kono ame foire ala awo ye baraka ko jamana kono que cela soit très clair ame foire la Guinée Équateur ya ka jamana fitini nka parce que sanumbe jamambe u ya taka baraka nay dugu ni jamama mancha dugu deni u ye baraka na fulu buga jamana kono GFB buga jamana kono au président nyetanate doreye au président nyetana malieni Mali ambassadeur me Guinée Équateur ou klubena ou te ka fouike Assimi Goïta l'ambassadeur de Guinée Équateur du Mali il est nul a te ka fouike malien adun oronna yi ambassadeur sabab la kabo iko ko do menata Burkina iko ko do kan ta Kagali et pour les Garamaga Jamala là iko do kan ta Yorodme je crois que c'était Iran là ou quoi là j'ai oublié le nom mais yé karim daw la karam bayana
ikuma ko malien ka lagnini ko c'est ça le priorité et mo fo Assimi Goïta akira bayena parce que ye denyumane ya funyana et be mo blati la on a peut-être tike kelenteo Assimi Goïta ne trop danté vidéo bembolo avoko bembolo ntere bla bela ne yere bla bela wallahi do datuna me twa kono men tere blo la parce que ya fo ngodenga jamana yira ne mbolo kuru mbolo koy nga jamana yira ne mbolo nguru mbolo mais mu me ka malen donga Guinée Équateur akanga frafin dembela maloya malien be kasore la Guinée Équateur malien te dumuni soro ka dun Guinée Équateur ino Guinée Équateur am kuma la bi Guinée équatoriale am kuma la bi na dro ki malien ni dugulente ibe me ka tabla kasore la abo kalamawa o de bɛ ka kɛ maliyɛnw na an bɛ fɔriya la an ka jamana kɔnɔ ko ka aménagement kɛ ka bɔ an ka jamana kɔnɔ k'an ka kan kɛ kan ye walasa an bɛ se k'an ka jamana jɔ an tɛ ka se ka bɛn o la bɛɛ bɛ k'i miiri ko élection bɛna kɛ n'i da maga ko la ko Mali ye fantandugu ye ko bɛɛ kan k'i ka parti ta ko bɛɛ k'i ka parti o tɛ kɛ tuguni Mali kɔnɔ fo ka diɲɛ wuli a y'o ta k'o sɛbɛn o tɛ kɛ tuguni dɛ n'o de fɔ aw ɲɛna n'an ma Mali ko in minɛ ka ɲɛ a bɛɛ n'an cɛ il va avoir beaucoup de Mali a ye sabali Assimi ni an ka président ye wa a b'i présenter wa o de bɛ kɛ agenda nous aba flika blasi nous maman ni compétence bila tu vas avoir votre part du Mali inchallah c'est ça on a Sikasso on a Kaye on a Kita on a Yorodme on a Tombouctou on a Gao on a Kidal et Alana Kira on a Bougouni hein on a où Aya Fossa Aya Sebessa et Alana Kira on a partout ni demana une belle demana badi ni belle à développer. Voilà comment un leader doit penser. Aïe, au Boloko Mali, dans boulevard de l'indépendance, et Fabaoulao. Quand au Boloko Mali, dans Zéwani, Zéwa frontière, et Fabaoulao. Mali, on va avoir besoin des hommes qui sont à la hauteur. On aura besoin des gens qui ont la compétence. Et on va rapatrier tous les incompétents. Car le Mali a été dirigé par les incompétents. Et je vais vous donner quels sont les incompétents. Quelles sont les caractéristiques des hommes incompétents. Ni Guinée, Équateur, mais Mali, Guinée, Équateur, il y avait un moment, il n'avait rien du tout. Vous êtes barré président yem wala ngulun de aka ko maniye sa mais kama ngay barake dugu fitini kama ngay barake o be kuma la erimna o ko bena capital kura créer Allah kira dina to ma dum gaisa subhanallah Allah kira ni ma isa anga barake anga dusuta tamange uyuka jamana jo tamange ko jamana jora président ko yoro min glana ko ka capital ka to fatuni kabina woro wera tatu ko jamanu ko sanu ko pétrole ko bina tatuni ko ka taka yoro wera ke capital ko bo capital do ngono o beta capital ko créer ni ko wori o jamana de kono Mali ke o te faka malen diw nyela o jamana de kono malen diw be kasola o jamana de kono malen diw kreme ku dugo me kuma la fa erimina malen munu me ko do o be faka sengana Mali ko o be faka na Mali ko surtout bolo daru tout bolo sur tout là o be kasila ko dante afo président ñana ala kaba ka dula Mali kono ante faka to je Guinée Équateur abe fa dula donga jamana kono ni yera kéré be ta kasola Guinée Équateur Maliens de kasola plus de 95% des Maliens sont en prison à cette heure-ci en Guinée Équateur. Voilà ne be kéré ni Mali no fait ne be kéré ni Mali no fait donc c'est très très important en joro là kadaka muso kelen tsenyeta là on a trop d'ennemis il y a de vrais combats à faire aménagement qui est jamana kono parce que au Guinée Équateur nous c'était Mali fait nous paye Amérique ka mo ou ni France ka mo donc on veut ka mun ka pression que Mali on ka stratégiquement à cause de ça global ko Nigeria c'est la même chose donc au Mali nous on a trop de combats à faire. Donc, ne doroni munube, on n'y corrige munube. Avec parti politique comme nous c'est bien, mais ça c'est des petites visions. Parce que freedom c'est intentionnel. Moro la fia est intentionnalité. Moro la fia fait. Il faut être intentionnel. Et remember, we are not beyond at all. Et puis après entre coffre, nous ne sommes pas en retard. Parce que vous faites que on comme si on me coffre, Malien n'est pas en retard. On a que notre avenir devant nous. Nous ne sommes pas en retard. Nako nganda do retard ko la mais ko foyer ka prévu iraula prévu kemeni mois entre retard la bi entre retard la chini nous sommes d'ailleurs en avance yefom amro be fait la bambolo am bara de kedron quand on travaille on sera libre yefom donc on a focusé en futur quand
à bon entendeur salut antérieur la bi antérieur la chini ni Mali n'a nga kansi ka sharia bato ka doni Maliens ye jamana kono parce que jamana tiga yɛrɛ tɛ dɔwɛrɛ wɔritigiya tɛ dɔwɛrɛ wɔritigiya ye jama de n y'a fɔ an yɛrɛ k'a fɔ an ɲɛna n bɛ segin kuma in kan la densité de la population est égale à la richesse jama de ye wari ye an ka mɔgɔw bɛ bɔ ka taga jamana wɛrɛ la o yɛrɛ kan ka kɛ maloya de ye anw ma o tɛ dɔwɛrɛ ye ça c'est manque de capacité et incompétence parce que on avait des dirigeants incompétents qui n'étaient pas à la hauteur o de y'an se tan donc an ka Maliens minnu bɛ Guinée Équateur an k'u ladon président ye n ka kumakan lamɛn a y'a partager ka bila fan bɛɛ fɛ an ka don n'u ye u ka an ka ambassadeur interpeller a ka bɔ ka kuma Maliens fɛ a k'a yira an na k'a fɔ an ka Maliens denmisɛnninw ka cas bɛ cogo min na a k'a fɔ an bɛ k'a lajɛ montre b'an tɛgɛ la tic tac tic tac tic tac ni mun bɔra la n bɛ n da don a la an ka bɔ an ka don administration la tuguni Maliens administration ka bɔ an ka jamana kɔnɔ c'est très très important a ye président dɛmɛ an ka Mali kura jɔ a kelen tɛ se foyi tɛ se jama la ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko tubabu bɛ i bɛ tubabu ka langage de fɔ tubabu ye pour que a k'i kumakan lamɛn ne ka aw ma n ka an mago tɛ ka bɔ ka taga don mobili kɔnɔ ko ka tɔgɔ a ka caravane ka mobili bila ɲɛfɛ ko caravane ne mago tɛ caravane na ne ko an ka bɔ Mali fan bɛɛ an ka bɔ plus de 4-5 millions an ka bɔ dɔrɔn k'an sigi ji ka di mɔgɔ ma o k'a min an k'an sigi bɛɛ k'a fɔ ko aménagement doit partir au bout de 72 heures bɛɛ ka se yira o message ka bon ni a ban à vivre a ka bon n'a bɛɛ ye Chinois y'o kɛ diɲɛ fan bɛɛ k'u sago bɛɛ sɔrɔ i y'a faamu Amérique a bɛ tilen ka kɛ yan diɲɛ fan bɛɛ k'u sago bɛɛ sɔrɔ n'a y'o kɛ sisan a bɛ fɔ ko vraiment aménagement nakun tɛ dɔwɛrɛ ye u ka contrat de ye nin ye Maliens bɛ ka nin de fɔ donc vraiment on doit s'en aller n'a y'o kɛ sisan aménagement bɛ bɔ an ka jamana kɔnɔ mais n'an m'o kɛ an bɛ jɔndenya la halisa a bɛ tila ka na jɔ ko Mali kura o tɛ Mali kura ye dɛ ça c'est le travail des hommes incompétents ne tɛ incompétent ka baro kɛ ma deli k'a kɛ wa n tɛ deli k'a kɛ a ka aménagement lajɛ an ka jamana kɔnɔ ban parlons un peu de l'aménagement an ka jamana kɔnɔ walasa an bɛɛ ka se ka ɲɔgɔn faamuya a ka dɔn ka fɔ ko comment c'est grave ne y'a fɔ aw ye Maliens denw ko aménagement ka ca ni Mali contingent ye a bɛ don o la ala na kira an b'a faamuya mun bɛ ka kɛ o j'arrive bila non mais c'est dit je suis en boule ka fɔ ne y'a fɔ aw ɲɛna ko aménagement ka ca ni Mali contingent ye a bɛ don o la c'est-à-dire aménagement jama ka ca ni Mali yɛrɛ sɔrɔsi ye marifa bɛ minnu bolo ka kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ maa minnu ko k'u bɛ taa kɛlɛ kɛ ka jamana sauver anw yɛrɛ ka jamana kɔnɔ anw na ni jamana wɛrɛ mɔgɔw ye an ka jamana kɔnɔ a ye namɛ dɛ parce que an bɛɛ bɛ ka souveraineté kɛlɛ de kɛ yan yɔrɔ ne y'a fɔ aw ɲɛna n ko 1+1 est égal à 2 ne m'o fɔ anw ɲɛna ok nin ye Mamadu ye Binta de 1+1 nin ye Nko de dugu kura jɛra an bɛ ko kalan la sisan dugu kura jɛra aménagement jama min bɛ Mali kɔnɔ u n'u ka marifaw u n'u ka bombew u n'u ka fusées u n'u ka hélicoptères u n'u ka chars combat u n'u ka mitrailleurs u n'u ka accès à nucléaire power parce que mɔgɔ bɛ ɲinɛ a ye o bɛɛ b'u bolo parce que o bɛɛ accès b'u bolo parce que o jamanaw de don o mun b'an ka jamana kɔnɔ anw minnu ko Mali y'anw ta ye jamana min y'an ka jamana ye maa wɛrɛ nana an ka jamana kɔnɔ o mɔgɔ ka ca ni marifatigi ye n'an ka jamana yɛrɛ marifatigi ye e ni Ala na kira cɛ hali naloma den ni Malien dɛmɛ b'a yɛrɛ kalama e ni Ala cɛ nin kan ko de ta anw ka kɛlɛ ye n'o de fɔ an ɲɛna n ko Malien tɛ nɛgɛ n ko aw de bɛ Maliens nɛgɛ aw bɛɛ de ko don aw de bɛ Maliens nɛgɛ n'u y'aw jɔ aw ɲɛ sira la aw bɛ sɔn k'u jɔ ko Malien janfa t'i ye Malien tɛ janfa t'i ye dɛ Malien tɛ sɔn molobaliya de ma Malien tɛ janfa t'i ye Malien tɛ sɔn molobaliya de ma wa aw fɛn fɛn bɛ jama ɲɛmɔgɔya la ne yɛrɛ dante b'a la Maliens ɲɛ b'aw bɛɛ la wa aw si tɛ sunɔgɔ ne ɲɛna yan n b'aw bɛɛ sɔn fɔ Maliens ɲɛna parce que n'an ma bɔ ka nin kɛlɛ de et on va le faire on n'a pas de choix an bɛ Assimi dɛmɛ nin na diyagoya gwɛgwɛ on va l'aider on va construire le Mali kura inchallah parce que a y'a seko kɛ a y'a seko kɛ dɛ a y'a seko kɛ bi a y'a seko kɛ sini donc c'est ça la réalité o de ye tiɲɛ ye Assimi y'a seko kɛ n'a tɛ ɲini k'a yɛrɛ faga donc an fana ka taa nin ye sisan an fana b'an ta kɛ an ko a ka kan bila da la a tulo bɛ bɛɛ la a bɛna kan bila ba la mais an bɛ aménagement gɛn ka bɔ a senkɔrɔ parce que Mali den jugu camanba de bɛ nin na aménagement bɛ wari d'u ma u da de bɛ file in na ils sont payés à côté sinon maa min b'i yɛrɛ kalama bɛɛ b'a dɔn ko nin kan ka kɛ Malien den bɛɛ ka kɛlɛ ye ne ko aw ma sisan n ko aménagement ka sɔrɔsi u ka kɛlɛkɛminɛn fɛn min b'u bolo jama min b'u bolo an ka jamana kɔnɔ o ka ca ni Mali yɛrɛ ka kɛlɛkɛjama ye e ni Ala cɛ hali naloma den bɛ mɔgɔ wɛrɛ ka don i ka a bɛ komi sisan i ka salon kɔnɔ n'a falen don kamalenkɔrɔw la n ka cɛ u bɛɛ kelen bɛ ka kuloti kurunin sira la i muso bɛ yala la salon kɔnɔ e n'i ba cɛ bɛ sɔn o ma ayi an ma ne ka kuma lamɛn o ala na kira a bɛ komi npogotigi i kana n'i terimuso ye k'i ka salon kɔnɔna fa i y'a faamu i cɛ n'a ka kuloti sigilen don
i tremuso be ka jupon bulu la olu be ka tagma i cɛ ɲagana e ni ala na ka cɛ muso dɔ be sɔgɔma diɲɛ kɔnɔ ha muso dɔ de be sɔgɔma diɲɛ kɔnɔ cɛ dɔ de be fɛ ka k'i ka du kɔnɔ donc administration be teliya an ka jamana kɔnɔ est ce que a be k'a ta k'a bila 1+1 na e tɛgɛ la 2 an ka kuma administration ka statistique kan ministère Mali over 50 to 70 countries in our country. Il y a plus de 50 à 70 pays au Mali armés jusqu'aux dents. Yubasila, Yubasila. Allahumma inni azluka ilman nafiyan wa rizakan tayyiban wa amalan wa mutakabbalan. Yubasila, ala kan son aklila, akli meduna da ama on yomal kiyama afoko amina. Yubasila, ebe fewa kama ngoro ta akasigi unuka kloti ika dukono u prene ku dalik safe ibe aketo ini jare muso abe sono au sigere baka salongo kama ngoro u defalen demu nina u burantre mana u kire ku koko be fuko dasaw yafun kloti kurunbula e muso bi sigi kama ngoro chanchela ebe soma wa oh administration Mali kono malen deun aya donga foko de dun Mali kono administration jamana biduru fo kana te jamana bi wolonfila ma o de b'an ka jamana kɔnɔ olu ka marifa an ka jamana kɔnɔ an ko nous sommes souverains non maliens ka administration to an ka jamana kɔnɔ nous sommes pas souverains kelen a y'a sɛbɛn pourquoi mɔgɔ bɛ yɛrɛ ɲininka o la sisan pourquoi mun de la donc nafa t'a la ni maa min sera k'a question jaabi me vidéo kɛ dabila jamana bi wolonfila u ka jamana ka ca n'an ka sɔrɔsiw ye marifa b'u bolo u armelen don en dan u b'an ka jamana kɔnɔ kun kelen min na ok dɔ b'a fɔ ko u bɛ k'an protéger ok an ka lajɛ u bɛ ka mun kɛ an bɛ tila ka kuma u ka protection procès kan declaration is to put end of terrorism u ko k'u nana administration nakun tɛ dɔwɛrɛ an ka jamana kɔnɔ nakun kelen pe de b'u la ko ka terroriste ko k'a kɛlɛ ban an ka jamana kɔnɔ ok jamana bi duuru fo kana se jamana bi wolonfila ma o b'an ka jamana kɔnɔ u nakun ye ko kelen ye ko ka kɛlɛ ban an ka jamana kɔnɔ est ce que kɛlɛ banna kɛlɛ ma ban ok a tɔ bɛ tila ka jugu kan tugun a dɔ fɔlɔ ka sa donc u ma kɛlɛ ban donc c'est là les rangs des hommes incompétents ils sont pas relevants this is not reactional organization parce que mun de la u tɛ se ka kɛlɛ ban c'est des gens ils sont pas réactionnaires administration ka contrat la a sɛbɛnnen bɛ k'a fɔ ko administration tɛ se ka marifa ci mɔgɔ la ko fo n'i ye marifa da ɲɛsin administration ma an ma kuma mɛn dɛ c'est-à-dire pour que administration ni jamana bi wolonfila bi duuru jamana bi wolonfila an ka jamana kɔnɔ plus armé que notre armée plus nombreux que notre armée u ka sariya kɔnɔ Mali gouvernement ye contrat min signé a sɛbɛnnen b'a kan ko dante ko e se ka marifa ci mɔgɔ sigi la hali ni jugu de don fo n'a ye marifa da ɲɛsin ma donc pour que administration ka marifa ninnu yɛrɛ ci c'est-à-dire fo terroristes ka marifa de da ɲɛsin administration ma n'u ye marifa da ɲɛsin administration ma o yɔrɔ la administration bɛ marifa ci donc a yɛrɛ u ka président kumakan na mɛnɛ administration patron ba n'o ye ni cɛ ye Anthony Guterres a ye kanto k'olu ka marifa yɛrɛ man bon kosɛbɛ ko marifa belebele t'olu bolo donc pourquoi il y a 70 pays dans notre pays pourquoi il y a plus de nombre de l'administration que notre propre armée dans notre pays donc la jeunesse malienne nin tɛ Assimi ka kɛlɛ ye ni e ne ka kɛlɛ de ye donc on a an ka position yira c'est ça c'est 1+1 est égal à 2 mais continue toujours n ka débat fɛ MINUSMA is the occupation force in our nation. In Mali, we cannot simply have this anymore. Administration te dore, administration ye force de l'occupation ni anga jamana kono. To bu mataroshi, u sigile manga jamana kono. Akiliba la ka film kura mbora ni ko woman queen, c'est-à-dire muso masa muso, ni a film na je, ibina ye ka foko to bu sombu la il y a plus de 600 ans. Ni mama tara film kura lajɛ i ka taa lajɛ c'est très très important kunu sɔrɔ ne ni denw taara lajɛ c'est très très important a bɛ muso ka musoya yira la ka muso da yɛrɛ la a b'a yira muso la k'i bɛ se k'i muɲu cɛ kɔrɔ i bɛ se ka kɛ muso muɲulen ka tila ka kɛ muso kɔgɔlen tous les deux peut aller ensemble an ka bi an balaka dɔw bi olu m'a faamuya YouTube ni TikTok y'olu lafili a bɛɛ ma mais ala ka o ye baro wɛrɛ ye quoi n bɛ tila ka n da olu la kɔfɛ o ye baro wɛrɛ ye donc mec de toutes les façons i bɛna ye k'a fɔ ko tubabu bɛ africain senkɔrɔ depuis Faidherbe tuma depuis wa donc l'administration est force d'occupation au Mali donc n'a ko ma ko ba Barkhane ba Takuba ba whatever tɔgɔ yɛrɛ dɛsɛra n na donc administration de fana y'o tɔgɔ wɛrɛ administration est égal à Takuba administration est égal à force Barkhane administration est égal à Macron administration est égal à George Oya administration est égal à Alassane Ouattara administration est égal à Macky Sall administration est égal au président de Guinée, Équateur. Administration, c'est tous les ennemis du Mali ensemble. Voilà. Oh yeah. Je continue. Message to Mali leadership and organization
Yere will have a bring a letter to a minister just to get them out, but nobody helped them. Vraiment, Malien Dong, Anga yere will fo, ka yere will bunya, ka yere will barkada. Ben naka mo, ou tarakata papier dit. Quoi ministre ma bon Mali kono, masami alaye masima son goût de mala, donc vraiment donc cette fois-ci, en 3 semaines, 2 semaines, 4 mois, 4 semaines, en a dans aérement, en a voulu, en a do dakle fait, en a que krakama, en a jamana ta, parce que tout ce qu'on a au Mali, ce n'est que du succès. Malendung, pour que regarder on faut qu'on y kelin, que c'est personnel. Pour que on bicho be dia ko djou. Donc ay zerenga parce que maintenant nouvelle dans ma toro, je suis très content de me kuma quoi. Et maintenant fait no là, aka donc faut qu'on makoroba ko na maliko inka. Maliko inte jina mura kuye, maliko nye fendori, ame duma kono la, ay name. Doko kama. Petige ala era ko ale bisika mo bairika kisi mo flau me mo kelen kama. Demso aw era ka nyona tide. Note, jamana mbe yoro na bi jamana ndi guneno. Petige kebango me mutesana. Okoni akona suraura. Frapina bela ba Mali de kono ya. Femi mbon fe Mali kono ya. Ni fanda yate. Wallahi ambe ko min kala Mali dudu ko la. Ani anjugu munuma no go min kala mala. Na ya flati na la ya dai la ni no na. Frapina bebe na ni ninga on fe. Al to bu. Bule ko min flani we bule etara ga min foku ba fe ko sanga tumutu fanfe ni bule boari ka jamana la ka ko ma do ya ngo du do be ka jimburu ko no fe na ne ya so isa wala tu ko do la itna la ka do fe do mo ha here body ben jena sini atana ka onya na ma ango ni be sa ambe sana ka donga fo here body be madini avantage body be madini avenir de Mali a jara mo yo ala boda la ni do na ma ja mo ala boda la ni do otma angon be do mi ga sita so ase munu be fangala ne koni ne be so ru fe ka to nyere ninga Allahu akbar tule ne ra ka bo Mali ko kalama ka ko do be Mali bolo ko do mbanda aga so afu na le fangala ay ni mere kola ka be kona tek le ne be fanga kola mais ne ka bo Mali kalama aka so afu na le fanga ne be do ku ye fanga mi fulu bolo ne ala ka jidu bolo ala ka jidu ala ka jamana ok Malien dion ay chorba kuma kana me chorba e kuma do fo kuma be fo mo ni fin klo kuna ni de nyana kuma te fo mo klo foroba di nyana kuma te fo mo nyana mami mo be feno la chini dron ako ko Mali be bo segena ko me kate kalengena ni kuma bay sa ni la ilaha illallah ora me to ka fo nga do ko ngala kan son aklila aklim be duna dama on yomal kiyama ayi sarana aklaka kalfari do ambulo aklaki kanto ko demsenu ko baraba obulo mais kuma do fo qui est très très pertinent ako ko le be sura su fe ka tema ninka ko muna ko barisa ko ni asiminga sigi kunte ko ale bora mun kalama Mali kola chorba sije na da abika faka duba kono ko depuis nasiminga nali kunte ale bora mun kalama Mali kola ale kunta don ne ma fo nyana nganga levier nunu nguma barake ne ma fo nyana ngwe zone ya club ou ben zone ne da fo c'est des voleurs wamba fo be jolo nyana ils ont perdu, ils n'ont pas pu construire notre pays. C'est ça la réalité. Et qu'est-ce qu'ils ont fait avec nos ressources? S'ils ont fait Faroudou, c'est là qu'il y a des choses. Si ce ne sont pas des voleurs, c'est des périls. Donc c'est laquelle? Ils peuvent choisir où faire le trône. Donc, nous avons badi, nous avons fait macité sur le roi, Inch'Allah. Donc, donc je crois qu'il y a un ministère de statistique d'Auma. Je crois que Ben Yankumakana, parce que Ben Yankumakana Mori, il m'a dit que il là, il était Kadi, il est couronné de dames, il ferait une assimile de Kéligné, il faut ne drôle, ne me malage, crois-moi, j'allais être là où, à Benat Mouma, mais c'est pas trop tard. N'a côté maintenant, je serai obligé de venir au Mali. Donc, il a dit blanc, il fait bien Dakar le boulot. Mobi la même, Mobi Bonané, qui est supporté. Donc, il y a quelqu'un d'amené, il y a un groupe où il faut foncer.
ye fam donc ne se ka damene foma nun klobena Boumabel klobena mais obeka frangon kan obeka ke dokeli dak akabo dokeli akabo dakeli fe akabo dakeli fe Mali jamana bilibadi tout le monde va avoir sa part sauf si ton cas n'est pas et ni ka kusi ka Mali jo il y en a assez pour tout le monde de réussir et de devenir bêtement riche et je dis bêtement riche et Mali on a une statistique dedans moi ni ne be ka do supporter sisan no be ne wele ka million mu ngandine ma we ka million keme dine ma mamme million keme dine ma e bolo kala be ka joli so do ne be bo ne ba do tunan chwa kono no kuma en bora kuma la e be fa ka sen kuma ngani ne e be ka million mu ngandine keme dine ma parce que ne be ke e supporter ne be ke position dans la e ka position na be e ka position garder ne e sa ka million keme dine ma ko ne ko blanc ngamba ko ngi supporter o koro ne million keme bo million jolla ou ne million keme bo milliard jolla et ce qui s'est dit, ça va être très bien. Ni Mali Klakanya en bon écudé. Il faut qu'on puisse ça avec la tromina. Ni Mali Klakanya, belle capacité qu'à ce qu'a dit par rapport à votre compétence. Et à la classe, et mon million qui me dit. Donc, c'est ce que je veux dire. Mais il faut qu'on fasse des terrains alloquemment. Pour ne pas aller un peu trop loin. Donc, je crois qu'il y a une famille. Donc, on a besoin, on a analysé là, on a Maliko Inta, qui a datoué un tchouakono. Aka donga fo ko Francis de kelema kanga jamana chi aka donga fo ko administration manga jamana kono alsa Francis no bala aka donga fo ko Francis ka mogo do be Mali kono alsa ils sont là-bas c'est ça leur pion donc ulu de kelema ka jamana inketa ka jamana divisé comme on fait mais Malien dion abaki ala kama ne datam se ka fa feke anga je dans 2 semaines 3 semaines anga bo anga assiste anga sigi anga fo administration manga jamana kono wallahi billahi administration manga jamana kono c'est ko yake ka ban mais c'est ko kelinte se e gaw ko yake oruna kado yake we gaw ko ngogu bolo o te message yo to mo fo to message sugula Dieu famo be message na main 4 millions 5 millions 2 millions 1 million de personnes nous le bourra kenema orina be djeka intention soro ça c'est la langage du monde donc anga sigoriga mais malen do aga do nga foko mali be jore ay malen ko anga il y a un vrai nationalisme malien qui remonte à 1960 qui remonte à la rupture avec le Sénégal qui a été encore exprimé par exemple en 1995 quand un jour, Jacques Chirac, voyageant en Afrique, a convoqué tous les chefs d'État d'Afrique de l'Ouest à Dakar, comme au temps de la colonie. Et à l'époque, le président Konaré a dit non, je n'irai pas. C'était le seul président d'Afrique de l'Ouest à ne pas y être allé. Donc il y a un vrai, vis-à-vis de ses voisins, comme le Sénégal, comme la Côte d'Ivoire, vis-à-vis de l'ancienne puissance coloniale, le Mali est un pays fier, un pays Le Mali souverain. est un pays fier. Donc je pense que Donc ça peut être contre-productif, donc, ce que vous dans dites. la réaction du président Assimi Goïta, du président de la junte actuelle, il y a la volonté de jouer sur ce nationalisme malien. Donc ay mere Mali jamana demunu dalandu yere la o be an jamana tariku la depuis autant de Babemba depuis autant de Damonzon donc tuma de sera an ga segi an dame koroma an ga fierté malien an ga ta kalawalia sinon France ba an datuna tiankono aminismani Mali politicien koro mama te fe ka boka aminisman gen mama be ka koni ki dala je ni beba abeba ton a tonkelina abon André Sali donc malien ayala je et bi ça Bryce bi mun kera bi Mali kono ye fam Malika ira bela ko français état terroriste mun kera Ortogan Turquie président ye fam Turquie président no Ortogani kumana conférence dola aira diebela ka fo ko français de die terroriste devant les présidents du monde Ortogani kumana ama damne Ortogani ya befo Ortogani ko la France killing in Syria was not done with our French and Macron. Ko femme ko la force. Ko fallait me Syria. Ko amake Macron ko fait. Ko Macron a orchestré, Macron a organisé wa France beba kalama. Organ ya fo bena, deux organes de Turquie. Ayra ka fo ko 6 millions, 70 millions la forge média deal with the devil. Américain ga agent secret ko la France a fait du pareil et pari avec Satan. Donc, jamana mi meni kosugu keo. Nene a fo yana ngo patron ba e français. Nene a fo yana ngo français be ka die toropi. Fo américain yere a fo. Américain yere ko français ye sitane batunari. Ni tere ka kuma ni américain kuma kani. Wa ortogani a fo benyana. Français yere fla ka fo. Français politicien no be. O muso ko kale fana ba le somo be la molera. Donc Mali politicien ni Mali wa keme million flam million 7 million la munu be dugu jugoro. O be ka neke boni berla
on doit commencer ka jamana jo tani sebe ka jamana jo tani vitesse comme ne doni a photo la Traoré tout est urgent ne bolo oribeka asimga organisation second doni la de fait que tout n'est pas urgent je mega tiere fore mado ni kuma yi abe fe abe parce que ali mo to ka kuma fodoro aba ise ka ko ta ne folo de borsa asimi supporter non bon mo ba kuna cha mais tiere asimi tout doit être urgent chez toi tout doit être urgent chez toi et son excellence donc aynı nace ortogani mufo abe arabukani la mealame. Dün bize iftira atanların aynı dönemde DAEŞ'la iş tuttuğu, ticaret yaptığı, teröristlere milyonlarca avro para aktardığı bugün delilleriyle, mahkeme kararlarıyla tek tek ortaya konuluyor. Şahsen kendim Lafarge denilen Fransız çimento devinin Suriye'nin kuzeyinde terör örgütlerine nasıl destek verdiğini, nasıl yardımcı olduğunu, onlara tüneller açmak suretiyle oralarda nasıl mikserlerle betonlar döktürdüğünü anlattığımda bunu Fransızlar anlamıyordu. Donc pourquoi Fransa'nın başkanı Macron'a da ben bunları anlattım. Şimdi Fransa parlamentosunda Macron'a Lafarge'in hesabını sordular. Ve şu anda Lafarge Fransa'nın gündemindeki en önemli konulardan biri haline geldi. Çünkü yalancının mumu yatsıya kadar yanar. Ve bu yalan teröre destek veren en önemli kurumlardan bir tanesi olarak artık her şeyle açığa çıktı. Voilà. Bon, ni ortogan makani, mais mettez quand France frère mon fo. Donc, alsa ameka keleke o kane no fanga jamana kono. Mekla kana ndado kanko la, mais do datuna twa kono bi kanko la. A prenez mana se kanko ma do datuna mi twa. Le cimentier Lafarge voudrait avoir collaboré avec Daesh. Lafarge plaide coupable aux États-Unis, collaboration avec Daesh et le Front Al-Nusra, deux organisations terroristes auxquelles l'entreprise aurait payé 6 millions de dollars via sa filiale syrienne, investissement pour 70 millions de chiffres d'affaires sur la même période, mais c'est 10 fois plus que le groupe devra payer, l'équivalent de 790 millions d'euros. On doit payer 770 millions parce que Lafarge made a deal with the devil. Vous avez tweeté dès hier soir, je crois, à l'annonce de l'armement américain. Vous reprochez leur silence aux autorités françaises. Je suis bien placée pour le reprocher parce que moi je siège à la commission des affaires étrangères. Et j'ai posé à de nombreuses reprises la question du ministre concerné. C'est silence radio. Cette question-là, nous la portons. Ma famille politique la porte depuis fort longtemps. Et c'est vrai que ça me met en colère parce que je pense que la France devrait prendre des mesures fortes pour faire la lumière et pour accélérer la consultation avec Lafarge sur un sujet si énorme. Et on ne peut pas faire des commémorations en permanence en expliquant qu'il faut lutter contre Daesh, le terrorisme islamiste, etc. Donc, aïnime, mais Tom Zou qui est pertinent. Aïkanto, konin koin, ko forcément qui makunika, ko parce que malwari do ubema. Akala ki kanto, ko alebidano ni kola, ko parce que ça parle de sa famille et ça parle d'elle étant française. Donc, ne bna une malien dion. Anga boli ka aminisman ki nga bonga jamana kono. Est-ce que ça c'est pas moral? Ou bien ma fore ko setanye parce que mali kono ani ko ataka akodala botolji che. Ubu joko wortu bulu. Alors que botolji merci bala na e ki pali bede mine. Mali kono na fora kanga na jino obo kenema abe foko worta ambulo ani ko male maka chakay abako worta ay jien ko beta kada worku alors que jien ko beta wori nya foyna ka foyna mesinga foyna ngo on crée l'argent worte miracle ça dit fait le grand malla le Mali a été dirigé malheureusement par des hommes incompétents. Donc ni jamana incompétent ya au diriger ou ba au programmer nous au chronogrammer au lieu que jamana ka ken na foloy ou worta ka papier di donc non ti bolo si tu n'as pas le tangible tu te sens pauvre ça ni mo bi na ti bolo kono e bolo ko tu es pauvre alors que tu es plus riche plus que tu peux imaginer dans ta tête. Nene to américain quand akrito Mali là dorete parce que mbado de Mali de na folo ignoroi parce que mbado ce qui est capable. Mbado on a toutes les ressources déjà. Donc nous te faire venir la ngomenda nga jamana kola ni erla.
Mado Mouma Mbolo, au Américain Mbolo. Et né à fort, on y a un malien dion. Nous qui le pouvons pas on a. Nous dans 10 ans, dans 15 ans, il y aura 4 milliards de l'Africain sur la terre. Parmi les 4 milliards de l'Africain, au milliard là, Mali Djama Betani Afrique Bay, Mounela, parce que Mali a boni Afrique Djamana Club Belle Délé. Donc, n'est qu'un mango Mali de Benake Djamanaï, Bemina avanté la Mali, là, quoi, américain, ma Kiara Fuma. Donc, maintenant, c'est qui a forêt. Nan c'est qui a manana Kanfoy. Nan c'est qui Moumla Kerekanake. Quand c'est qui a manana Kanfoy. Quand c'est qui Asimi Goïta. Asimi Goïta. Asimi Goïta. Asimi Goïta. Assimi Tsegalis Noho, Otma Obe Mounike. A Mali Bébé c'est Assimi qui l'intro et tout, mais c'est pas Assimi seul qui peut faire les choses. Akan Assimi Datounan Tuakono. En fait, Assimi n'a chiré solo. Et ne voulait qu'elle ait. C'est ça qu'il s'agit. Donc, aïe, la France, c'est un État terroriste. C'est la France qui est en train d'assassiner les Maliens. C'est la France qui est aménagement. C'est la France qui est terroriste. Aïe, moi, je lui fais un Mali qui est par procuration. Ils ont essayé, ils continuent à essayer, ils ne vont jamais cesser. Parce que nous avons fait un gros, nous avons autre exemple, je continue un peu plus. Aïe, il faut la dire. Et tu as indiqué sur le rôle. Ouais. Agnès allez, c'est son on va rajouter 3 chargeurs. Les Djinberi, Yamakuji, Mamia a dit en sens. Yamakuji. Tu veux les prendre avec toi? Hein? Alors, ça veut faire un continent aménagement à Boruka. Hein? Aménagement à Tonga Djamana Kono. Donc, chien trop Mamadou, chien et chien de galo et galo te mena boulila. Donc, ni ne ba on y ni anga crédit en demsenou, on n'a pas de choix. Moi, je demande à la population malienne dans 2 semaines ou 3 semaines, anga bo anga farangonka, anga ministre dinga bonga jamana kono. C'est très important, l'air grave. Maliens, je vais aller un peu plus loin pour que en bekase ka niveau cléna ou la mekla do Kango franco la menda ma Burkina Faso là. C'est-à-dire l'incompétent sont partout. C'est-à-dire, Mamoun sait qu'à baraquer quoi. Afrique sera incompétent de Kango. Je vous donne un exemple. Et regarde ces petits-là. Les femmes. Ani Assimi Goïta. Le petit, c'était un incompétent. A Fakira président. A Bala Mona Palais qu'on a fait. A Wolola Herela. Au côté de Herela et Kodjougure. Mais c'est un homme incompétent. Francine Nana, Ka Afafra, Kalasi. Kakla Kale Blaka Jamanajo. Et Ala Krato Jamana Sekajo. Donc cela lui rend un homme incompétent depuis au début. Donc au gouvernement créé aéré, il va s'entourer avec des hommes comme lui, même pensée, même petite bourgeoisie de l'Afrique. Donc c'est des hommes incompétents. Nous ne créons Malifa. Nous ne créons Malifa. Nous ne créons dans tes tontoni. Nous ne créons Malifa. Nous ne Moussa Mara Nounou. Nous ne Moussa Mara Fa. Aye Mali Mara Tosu de la incapacité. Moussa Mara Tarakati Mounou. On a au premier ministre. Et on a créé Djaonabejo. Donc, Assimi Nale, Amoun Taraka ka Donyini, ka Akili Soro, Ango Kamanda Donga Jamana Jola. Donc, si ça, sinon, Rotseka Ketouni, Malibejo, Wani Mama, c'est qui me malendon, qui me dounu, me boka bourou, ka micro ta kanta d'ici fier, ka fomale, ka fo diebena, n'a partagé diebekono, ma cité sur notre parce que c'est en zéro là. Donc, Jamana dirigeant incompétent, wa diekono incompétent, mais diefambe, pour les éliminer, les hommes durs et doués. Les incompétents sont là pour éliminer les hommes durs. Les incompétents sont là pour éliminer les hommes doués. Donc, Mamounou Kourolenou, Mamounou Kangalame, Mamounou Kourolenou Kandala, les incompétents sont là pour qu'il y ait Kangalame. Mali Keratani, Mali Beni niveau il est Ali 600. Faut Assimi Nali, mais Alsa Assimi Seka Bella Walea, parce qu'il y a Clinty Seka Ke. Orila, en Kilmeka Andalou Kelela, qu'un présent, qu'a encouragé, un présent, qu'a comment fait. Parce que les incompétents sont partout. Incompétents, c'est le follet mouni. Les hommes incompétents, changement mandoui. Ni maman a fait son changement, il est incompétent ou elle est incompétente. Ni ala madin ko korole, kalbe torika, ko kura, anga tranya fait, kalbe traité. Ni a là, c'est des hommes incompétents. Mami incompétence boula, ou lu seka foko mali nyamanga tcheta ni torika. Mamu ni incompétence boula. Alisa, ou le mec a front clé utilisé pour bureau genou quand Kodimi Blue là, ils sont incompétents. Un homme incompétent déteste le changement. Orila, ou trani article colonanga présentement,
Parce que c'est des hommes incompétents. Ils ne sont pas prêts pour faire le changement. Donc, vous savez que breaking news, vous savez que là. Vous savez que vous savez que Malien game, c'est qui plus de 1000 et quelques personnes. Américain, comment on a dit Joka, Warta dit Moma, Santo dit Moma, Netka Saranga Barake, Etka Saranga Ladje, il va avoir des boucan Ladje, ne va avoir des boucan du Souinke, quand c'est qui comment Jamanaka. Parce que pourquoi? Nous sommes des hommes compétents. Donc, Mali Dira Moro de Maka dirigés qui n'ont pas à la hauteur. Ils ne sont pas doués. Ou Akili Mandi, ils sont pas durs. Ou Bafokourou Bora France de Bouloukou, mais ça. Ils sont pas durs. Ils sont pas visionnaires. Ou c'est qu'à Mali la Jetro la Katemeni Karekona Norolenta. Ou c'est qu'à la Walla Ouire, ils n'ont pas de vision. Ou c'est qu'à Fouille la Walla Ouire, ils n'ont pas de vision. Ce ne sont pas des hommes créatifs. Ça, voilà des signes des hommes incompétents. Ni incompétents, si vous avez dit, il y a donc Mali Girani hommes incompétents. Ils ne sont pas créatifs. Ou c'est qu'à Akilidota, Kabofenola, Ningo Blakurola, pour que Katraniens. Ils ne sont pas créatifs. L'incompétent déteste le changement. Ni Aramadi a été son changement madron, c'est des hommes incompétents. Donc, Orila, Malibini, Ritarina, Orila, ne peut pas faire président à Souma. Parce que Mounila, président a donné quoi? Que changement et changement n'est quoi? C'est-à-dire calculer qu'il y a trop, ni aucun mot dans un document avec Atabalkan quoi. Ça c'est un problème. Pourquoi? Parce qu'ils sont incompétents. Pourquoi quand on a 600? Parce que l'air est grave. Notre cas, ça c'est l'équivalent à l'incompétence. Les femmes. Il y a que son gars Mali zone na Alsa. Alsa Mali là sur les kilomètres ça c'est l'équivalent de l'incompétence. Pourquoi? Parce que le Malien demande le changement. Le changement ne prend pas place. Quand chaque fois si le changement ne peut pas se présenter, c'est égal à l'incompétence. À un bête voilà. C'est ça. Mais exemple, vous regardez Matouni, à quoi faro, à quoi golombole d'anteda, et vous allez voir incompétence signe mouillé, à Kamasere mouillé, à Menakala Golombole. Ils ne sont pas unis par les liens du sang, mais ils forment une grande famille. Ils ne se connaissent pas tous, mais ils se reconnaissent lorsqu'ils se voient. Ils ont la même cause, ils ont la même âme, et ils se respectent. Parce que dans la famille, le respect c'est important. Eux, ce sont les incompétents. Les incompétents sont partout. Dans l'administration, dans les ministères, dans le monde du sport, partout. Ils ont réussi à occuper des postes importants et savent qu'en cas de coup dur, ils peuvent compter sur la famille. Les incompétents savent qu'ils n'ont aucun talent et que seuls, ils ne pourront rien faire. Ils ont un grand pouvoir, celui de détecter du premier coup d'œil les gens brillants et intelligents. Ces gens-là, ils ne les aiment pas parce qu'ils font des choses étranges. Ils font bien leur travail, ils le font vite et sans effort. Ils cassent l'ambiance. C'est pour ça qu'il faut les éliminer. Il faut leur casser le moral, les mettre à l'écart et refaire leur travail, même s'il est bien fait. Surtout s'il est bien fait. Il ne faut pas qu'ils brillent parce que ça fait mal aux yeux. Pour éliminer un type doué, il faut passer quelques coups de fil. Appeler la famille. On trouve un prétexte et il y aura toujours quelqu'un pour signer le document qu'il faut. Dans la famille des incompétents, on se reconnaît facilement. Un incompétent vous parlera toujours de son ancienneté, mais pas de ce qu'il a réalisé. Il évoquera souvent le règlement, mais jamais le bon sens. Il n'aime pas le changement, et il évite d'apprendre de nouvelles choses. L'incompétent n'a pas de vie privée. Il n'a pas d'amis. Un responsable incompétent peut faire des choses surprenantes. Il peut recruter des jeunes sans expérience, parce qu'un novice intelligent est moins dangereux qu'un professionnel confirmé. Mais quand il a le choix, le responsable incompétent ne recrute personne. Les incompétents ont un grand pouvoir. Ils peuvent sans rien faire couler une entreprise et bloquer tout un pays. À ceux qui s'interrogent pourquoi des pays qui ont des richesses, du potentiel et tout ce qu'il faut n'arrivent pas à se développer, les incompétents sont la réponse. Le développement d'un pays est inversement proportionnel au nombre d'incompétents qui l'habitent. Mais les incompétents sont utiles parce qu'ils vous motivent. Ils vous poussent à les défier, à vous surpasser et à aller encore plus loin. Ils font partie du mécanisme de sélection naturelle qui fait émerger les meilleurs d'entre nous. Aux incompétents, nous disons merci. Et ne soyez pas tristes. Parce que vous, au moins,
vous pouvez toujours compter sur la famille. On peut toujours compter sur les Maliens. Aïe incompétent, donc, ni aïe anga jamano jolente, ça a été dirigé par les incompétents. Ni ifadou, ibe aketou, mais ton père, il est incompétent. Ni badou, ni ibadou, ibe aketou, ta maman, elle est incompétente. C'est la réalité. Parce que le résultat, c'est ça le fact. Le résultat, mimbora, en yéme résultat, mna, au résultat. Le tchèbe galontique, moussoube galontique, le numéro ne ment jamais. Et le bilan actuel est nul. Donc, on se demande qui dirigeait le Nil. Le Mbala Malion, parti la population malienne demande au ministère de quitter notre pays. Pour que ce soit gagné. Parce que Alsa, ama Wi-Fi qui est fouillé Mali, Inch'Allah, moi je vois mon pays, le Mali, un pays dont Ante Warsara est fort fier là. Ça ne doit pas être aussi cher. Parce que Foudou, Cléni et Fil de Rondou, ce n'est rien de différence. Mamoun Mega Ferrauma, Abou Yinakou Bakoson, ou be Jiri Damawa, ou be Nono de Damawa, ou be Bagolo de Chikaka Sonwa, Fossi. On crée quelque chose une seule fois, c'est fibre optique, avec soleil et la lumière, ça fonctionne. Donc pourquoi ça coûte autant cher? Ça n'a pas de sens. Amérique, Amérique fouille Bebolo, Begasoro. Ali 600 food do Amérique 70% il be wifi sur food Amérique il m'a tawro rabin ni business ire dale ne ka business fo Amérique ni ta black on mo wara te de ka boutique kono donc il est temps qu'on commence en Amérique kodo là les choses sérieuses. On va faire quitter l'aménagement dans notre pays dans 2 ou 3 semaines, Inch'Allah, avec l'aide des jeunes, de la jeunesse malienne compétents, les Ben, les cerveaux, les Fomba, les Boubou Mabel, les Amarassila, et tous les autres qui et les Bill Commune 2, Bill Commune 2, bien. Mon jeune frère Kouyaté, je sais que tu m'écoutes, tu m'entends, je suis très fier de toi Kouyaté, je suis très fier de toi Bill numéro 2 et Bill Commune 2. On a besoin de vous, le Mali a besoin de vous, l'Afrique a besoin de vous. Assimi Goïta a besoin de vous. On doit faire quitter l'aménagement dans notre pays le plus vite possible. En aménagement, ne bala malien, ni que sur première partie, mais bon, mais la deuxième partie là, mashallah. Into next time. Ciao. Kambe Sony, inshallah.